layidu min talen filɛ nin ye jamanadenw ye kuranko minisiri fɛ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko hakilina ɲuman don ko n'a bɔra sira fɛ ko baw salon maa caman kɔni ye sunkalo yɛrɛ kɛ degun kɔnɔna na. A ma nɔgɔn dɛ, ne kuran kɔni tɛ k'i bɛ ka sun i sɛgɛnnen suntigɛ mana se i tɛ sumalen sɔrɔ ka min o kɔni ma nɔgɔn dɛ. U y'a fɔ cogo min n'u y'a bɔ a sira fɛ o ka d'an ye. Salon sunkalo yɛrɛ gɛlɛyara an bolo dɛ, sabu n'a musona ni ɛri suntigɛ waati yɛrɛ kuran an muso ka tigɛ tɔ wa an kun gilasi den kelen san 40. An ye gilasi feerelaw de ye, an balo de b'o la. U y'a fɔ cogoya min na u k'a kɛ ten walasa kuran ka na suntigɛ kuma an fantanw ni bɛ se ka laɲinɛ. N tɛ kuran mana faamaw ni na ɲinɛlen don dɛ. An fantanw de ta ka gɛlɛn. A ko k'u bɛna k'a ye waati ɛri 19 de d'a ma. O t'an arrange parce que tile bɔ in na vraiment o t'an arrange u k'a d'a ma kuliya dɔrɔn a kana tigɛ dɔrɔn o de kɛlen y'an nikanko ye. Min ye EDMSA o ɲɛmaa ye Abdoulaye Djibril Diallo ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko baarabaw bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔna na yaasa ɲina maaw ka se ka sunkalo kɛ lafiya kɔnɔna na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ.